se ka ko bɔ Faransi ta min na dɛ o de ye impérialisme ka fanga karilen de donc pratiquement ni fɛn ninnu bɛɛ labɛnnen don an bolo mais n ye min f'i ɲɛna Macron ce n'est plus notre souci quoi mais i bɛ se ka maliyɛnw yɛrɛ bila cogo di k'u bɔ jɔnya la e cɛ ma o ma nɔgɔn dɛ o de ka gɛlɛn e cɛ o ma nɔgɔn dɛ ok an bɛ yɔrɔ min na ko bi Ben Russie bɛ ka fɔ Turquie bɛ ka fɔ jamana caman bɛ ka fɔ k'a fɔ ko an n'olu bɛna coopération baaraw kɛ yala a ko bɛ cogo di i bɛ dɔ kalama a la oui a ko bɛ sen ɲuman kan donc a bɛ sen ɲuman kan ani Russiw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma lakana ko bunakun kan a bɛ sen ɲuman kan o yɛrɛ de lamaga caman bɛ yen o de bɛ sen na sisan lamaga fɛn fɛn bɛ sen na ta Francis services de lase Macron ma o b'o de kalama quoi et puisque Sadio Camara l'actuel ministre de la défense est un produit russe donc ale fana tɛ ka ala dogo yɛrɛ o ko in dogolen tɛ quoi mais a tɛ ka dogo a dogolen tɛ quoi an bɛ ka jamana in bɛ ka taa sira min fɛ fo ni mɔgɔ min bɛ k'i tugu quoi sinon i b'a dɔn ko tiɲɛ na an bɛ ka bɔ bingalikɛla dɔ bolo ka don dɛmɛkɛla dɔ bolo quoi min n'a taara k'a b'i dɛmɛ diɲɛ fan o fan a b'i dɛmɛ quoi donc i b'a dɔn k'an n'olu bɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que Mali ka bɔ n'o ye Russie jamana ye quoi donc min ye Turquie jamana ye parce que o fana bɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ ma fa kosɛbɛ Europe kɔnɔ donc olu fana ka ligne ye non seulement u bɛ ka Mamadu diinɛ lafasa mais u bɛ ka jamana u ka ngolo tiɲɛ Macron sɔrɔ quoi parce que a b'i dafa ka silamɛw bɛɛ nɛni cogo min ka silamɛya buruja donc ka jamana wɛrɛw dɔgɔya cogo min o don y'a sɔrɔ Amadu Jikɔrɔni ko jala ka bon jala ye jala man kunna jala ye donc ko jamanaw bɛ se ka bonya ni ɲɔgɔn ye mais jamana bɛɛ ka ɲɔgɔn bonya en tant que jamana donc bakuruba la Turquie avec la Russie avancé len don et aussi un plan sous-régional Mali Burkina Tchad k'a lajɛ cɛncɛn fo ka jamana 5 in kɔnɔ saba min bɛ ka fɛ ka essayer k'i firifiri dɔɔni ka taa Russiw ka jɛɲɔgɔnya sira fɛ o plan sous-régional o fana bɛ ka développer tugun parce que je pense que Mali kelen de tun bɛ nin ta ni k'i da yɛrɛ kelen na nka fɛɛrɛ wɛrɛ bɛ ka labɛn o de la i ye Sadio Camara ye Tchad ani Tchad président sigira u ye o fɛɛrɛ kelenw de fɔ donc o labɛnw de bɛ sen na cogoya di jamanaw bɛ jɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka bɔ jɔnya juru kɔnɔ donc a baaraw bɛ sen na wagati nataw la ni Ala sɔnna a jaabiw bɛna dan kɛnɛma yan. Jaginɛ ne bɛna accord kɔnɔ Turquie a yirala k'a fɔ ko police territoriale mɔgɔ caman ko a kɔni ko a cɛ man ɲi mais n'i y'a ta k'a lajɛ bi mɔgɔw bɛ la ka marifa ta k'u ka sigidaw lakana danfara jumɛn b'o ni police territoriale yɛrɛ cɛ sisan hali n'a sɔrɔ police territoriale fɔra accord kɔnɔ ni milice minnu bɛ yen n'olu t'a kɔnɔ. c'est à dire que fɛn dɔ bɛ Mali la a bɛ maliyɛnw ɲɛna ko ko kuraw de bɛ ka kɛ quoi an ti ko kuraw kɔnɔ mais an bɛ ko de kɔnɔ minnu kɛlɛla diɲɛ jamana wɛrɛ fɛ quoi m'a faamu o la accord d'Alger signé Sénégalais san kelen kɔfɛ u ye sɛbɛn min bɔ o sɛbɛn de filɛ nin ye a kɛra le mercredi 19 septembre 2007 ni sɛbɛn bɛ tali kɛ jumɛn na acte de fondation de la République Tumujiga awɔ olu bɛɛ kɛra ka tɛmɛ nin kɛra 2007 mais yan'o bɛ kɛ déjà en 58 u tun bɛ ka min fɔ o tun ye ko la République de l'Itamɛ ko jalamugotigiw ka dugu quoi. Donc 2007, accord d'Alger 2006 signé ben kelen ko la quand tout qui le ko la doro bora sisan ko bon ko lu ka république sɔrɔ ko tɔgɔ de ko la république de Tumujiga ni o constitution d'état bon o constitution kɔnɔna na ni o kalan tele police territoriale ko kuma minnu bɛ ka fɔ a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ yan ani principe ko kuma fɛn fɛn filɛ nin ye ni accord d'Alger min filɛ nin ye masi ninnu bolo 2015 ni y'a kɔnɔ kuma ta ko ni nin kɔnɔ kuma ta a bɛɛ kelen n'u ka constitution ye constitution min sigi donc tila ka bɔ nin kɔnɔ ka segin ka na 2012 la ni Azawadi ko kuma ye e ka kali na ni min ye kabi 90 donc o bɛ cogo min na sisan ni accord ta k'a lajɛ premier ministre yɛrɛ a fɔ cogo min na u bɛ expérimentation de kɛ quoi u nana ni ko la CEMAC sisan ni Faransi bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo Faransi de y'a créé Faransi de b'u financer ale de b'u armé a kun ye jumɛn ye parce que
a bɛ fɔ de ko u bɛ fɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ka jɔn de kɛlɛ kɛlɛ de insécurité olu de ko mais ko ninnu ka fara Faransi kan ko kana ni lakana ye Kidal jɔn de bɛ ka na ni tɔɔrɔ ye Kidal o tɛ ya donc mais kuma in fɔ kun ye pour que u bɛ se k'u labɛn parce que a bɛ ye officiellement ko u bɛ jɛɲɔgɔnya la ko ka terrorisme kɛlɛ mais o sen fɛ wari min kan ka d'u ma u bɛ d'u ma labɛn min kan ka d'u ma u bɛ d'u ma manamafɛn min kan ka d'u ma u bɛ d'u ma donc o de nana wolo mun na sisan c'est que caman ma min jateminɛ Musa Mara ye taali min kɛ Kidal o tagali kɔfɛ ni gouvernement jɛra n'a ye ko kana ni ko ka taa sigikafɔ la sigikafɔ kuma fɔlen de nana ni gacha créé o de nana ni plateforme créée donc gacha ni plateforme créée o tɛ créé fo groupe ka marifa ta o de nana ni marifatigi kulu sigilen ye ɲɔgɔn kan o marifatigi kulu sigilen don mun de kan ko olu ka intégré ou bien walima u ka réinsérer u ka ta ka don mɔgɔ ka baara dɔ la o tɛ ya sisan ni gouvernement nana jɛ n'a ye ka loi voter ko police territoriale bɛna kɛ ça veut dire que dɔ bɛna fara marifatigi kulu de kan ni dɔ fara marifatigi kulu kan o marifatigi kulu ninnu i bɛna ye k'a fɔ i bɛ dugu bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ marifatigi o marifatigi kulu ninnu a bɛna jɔn ta k'olu kɛ police territoriale ye ka marifatigi ninnu to yen o a bɛna kɛ cogo di a wari bɛna bɔ yɔrɔ jumɛn jɔn bɛna taa sigi o dugu yɛrɛ kunna k'o dugu mara dans la mesure dugu bɛɛ kɛra marifatigi ye wa marifatigi bɛɛ bɛ ka sebaya dɔ ɲini a yɛrɛ ye o marifatigi kulu fana kɔnɔna na fana kulu fana sigilen don kɔnɔna na mɔgɔw b'a fɔ ko sema caman t'a dɔn ko sema kɔnɔ ko groupe caman bɛ ɲɔgɔn kan minnu tɛ ɲɔgɔn fɛ o parce que dɔw fana kan bɛ ko bon c'est vrai an bɛ sema kɔnɔ mais an bɛ sema kɔnɔ an ka nin yɔrɔ nata de kama an bɛ sema kɔnɔ an ka nin yɔrɔ nata de kama dɔw fana plateforme kɔnɔ an bɛ nin kɔnɔ nin kama donc sisan n'i ko k'i bɛna police territoriale kɛ o i bɛna jɔn de sɔrɔ yen ka sigi olu kunna yen ou bien i bɛna kɛ n'olu de ye n'i bɛna kɛ n'o ye sisan o sariya jumɛn jamana bɛna o ko canaliser cogo di donc kuma mugu de don a bɛ ka fɔ ka su kɔ an na k'a fɔ ka tila ka mɔgɔw bila ka marifa ta parce que a fɔ o fɔ a bɛ espoir di ko accord bɛ ka lawaleya bon ni espoir bɛ di o bɛ kɛ sababu ye marifatigiw bɛ ka mɔgɔw sɔrɔ k'u recruter parce que les choses avancent marifatigiw bi sema bi fɛn fɛn bɛ marifa bɛ fɛn fɛn bolo a bɛɛ bɛ ka alimenter ni mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ ka t'u tɔgɔ sɛbɛn a kulu cɛ la ka sababu kɛ i ta jɔlen don an da la yan ko ka accord kuma min bɛ sen na jamana bɛ ka minɛ don o don n'a bɛ ka minɛ ni nin de sinon an k'i sigi k'i miiri don min na ninnu bɛ gɛn ka taa Burkina o don y'a sɔrɔ mɔgɔ joli b'u bolo de u ni mɔgɔ joli donna Burkina u ni maramafɛn joli donna Burkina bi maramafɛn min b'u bolo a yɛrɛ la ko bɔra Libi min ye bi min b'u bolo ka ca n'o ye et puis o y'o bɔ min donc c'est comme n'a fɔ accord ko kuma min bɛ sen na dɛ k'a fɔ an bɛna police territoriale ko kuma min sigi dɛ k'a fɔ an bɛna accord fɛn minnu ta e k'a lajɛ u ye loi min ta accord lawaleli kan ko la loi d'entente nationale mais c'est comme u ye sariya bɔ k'a di tiɲɛnikɛlaw ma a ye taa mɔgɔw recruter foyi ti bɔ a la parce que jamana yɛrɛ ko yafa kɛra aw ma hali aw ma recruter fɔlɔ jango ka tiɲɛni min kɛ ko yafa kɛra aw ma u bɛ ka taa mɔgɔw la convaincre nin de c'est comme o de kama an y'a sɛbɛn c'est à dire que i b'a dɔn bi n nana ni document dɔ ye quoi pour que mɔgɔw k'a dɔn ko jamanadenw de bɛ k'an tɔɔrɔ c'est pourquoi an ko ko la responsabilité du régime IBK dans le génocide de la France au Mali qui passe sous son silence coupable avec sa complicité donc i bɛna ye k'a fɔ sɛbɛn minnu bɔra fɛɛrɛ minnu tigɛra gouvernement yɛrɛ fɛ ka tiɲɛnikɛlaw kokɔrɔ don ni ye IBK ka responsabilité de génocide la ka régime nin bɛɛ fɛrɛ tigɛlen don kari wɛrɛ an tɛna a mɔnɔ bɔ an tɛna daminɛ an b'a kɛ ten an b'a daminɛ nin bɔ bɛnɛ an bɛ te fan fɛ sisan sa CNT miniti fila kɔnɔ miniti fila yala aw kɛlen don ka a ye MINUSMA mɔgɔw kɔnɔ a y'olu kɔ da dɛnɛn na aw taara sa hakili la a tɔ y'aw yɛrɛ ma ye a bɛna laɲini jumɛn de kɛ sa walasa accord ko in n'a ma ɲɛ ko maliden bɛɛ ko a man ɲi an ka bɔ a kɔnɔ ten. Voilà, comme Choguel ka nga tɛmɛ CNT ɲɛkɔrɔ ni ala ma baasi kɛ ni kalo in tile 28 donc
don nataw la ka nga tɛmɛ CNT ɲɛkɔrɔ comme lui-même il a dit ko dans 6 semaines voilà donc an bɛ k'o kɔnɔ gouvernement mana na an b'o ɲininka o aw fɛla ye jumɛn accord ko in kan aw bɛ fɛ ka mun kɛ parce qu'on a entendu mise en œuvre intelligente on a entendu relecture on a entendu mise en œuvre intelligente donc les expressions u ka ɲɛfɔ jamanadenw ye u k'a faamu a bɛ fɛ ka kɛ cogoya min na donc ni jamanadenw ka hɛrɛ b'a la an bɛ don a da fɛ ni jamana ka hɛrɛ t'a la a bɔra Asimi yɔrɔ sa o a bɔra Choguel yɔrɔ sa o jamana in de an ni e ka kɛlɛ an b'o kɔrɔ dɔn an ni Mali ka kɛlɛ quoi donc accord ko ligne rouge ka ligne rouge de don chez nous donc o tɛ tɛrɛmɛ quoi parce que Mali farali don ka Mali dɔ fisaya ni dɔ ye ka Mali diinɛ dɔ fisaya dɔ ye ka Mali siya dɔ fisaya dɔ ye donc a bɛ na n'o dɔrɔn de min ye police territoriale ko kuma i ye min ɲininkali tɛnku Sidiki la texte min kun yira la an na ni an kun bɛ k'an labɛn k'an bɛ bɛn a la n'o a renvoyera ko pour que segin ka kɛ k'a lajɛ o la e ka kuma la police territoriale tɛ polisi dɔrɔn nɔ labila dɛ a tɛ ko dugudenw ka wuli k'u ka dugu lakana dɛ jamana ka labɛnw ni bolodaliw kɔnɔ dɛ mais o ye police territoriale de bɛ bila gendarmerie nɔ la gendarmerie nationale nɔ la ka bila police nationale nɔ la ka bila garde nationale nɔ la texte filɛ disposition générale chapitre 1 maintenant chapitre 2 des compétences sans préjudice bon ni Sidiki bɛ se k'a fɔ bamanankan na o tun b'a teliya parce que janfanba b'a kuma kɔnɔ komi an minɛna an tigɛ ma wagati y'an ta an tigɛ ma donc sans préjudice de la compétence générale de la police nationale de la gendarmerie nationale et de la garde nationale, la police territoriale est chargée sur toute l'étendue du territoire de la collectivité territoriale de la région ou du district de l'exécution des mesures de police des organes délibérants des collectivités territoriales. À ce titre, elle est notamment compétente en matière de sécurité des personnes et des biens, de maintien de l'ordre public sur les voies publiques filant, de prévention des actes malveillants sabbat et de veille sur la tranquillité publique. No gendarmerie. Donc à fond quoi, ko mas be kana gati la bla jangine lola. Jangine be parents barake ko bedam. No gendarmerie. Gendarmerie do police do garde do. Akele. Donc o de ni ko ala tête état fédéral la ta Nigeria y a pas la police territoriale. Ibita djé jamana o jamana kono no ko ku be sigu yere ka anga mara chebo. A uma songa ninge quoi et surtout pire mɔgɔ minnu ye marifa ta u yɛrɛ e m'a d'u ma dɛ ka marifa ta u yɛrɛ ka jamanadenw faga cogo juguya la ka jamana sigi a sen sabara kɔnɔ san 9 u ŋaniya dɔɔnin u m'u ŋaniya bila e ka tila tugun ka nin d'u ma nin bɛɛ kɔfɛ tugun u bɛ relever mɔgɔ min ka compétence la u bɛ chapitre 1 kɔnɔ n'u ka baara ninnu sabatira sisan région ninnu président de région tɛ yan donc o de fana u bɛ relever o de la. Donc o fana du yamariyalen don ko ka wuli ko ka taa coopération kɛ ni jamana wɛrɛw ye u ka lakana ko la u ka bɔ nɔgɔ la n'u ka ko caman na donc o bɛ se ka taa Faransi fɛ yen ka kɛlɛkɛminɛnw d'u ma halisa o yɛrɛ ka lajɛ ka ɲɛsin i ka jamana ma. E ni Ala cɛ marifatigiw tulo donnen nin kuma in na denmisɛnninw tulo donnen nin kuma in na marifa tali tugɛ u ti marifa ta jagoya la. A ka ɲi an b'a prolonger ni Ala ye dimanche nata yira n na ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Kuyate dakuruɲa kelen. Mas malon ka wuli ka an ka nin kɛlɛ in ban c'est-à-dire que yɔrɔ caman bɛ kɛlɛ in na quoi 99% quoi mas a ka plateau ninnu b'o laban walayi c'est-à-dire ni min fɛ ka min f'i ɲɛna hali an ka sɔrɔsiw ka marifa dɔ bɛ yen nɔ o man ka bɔ nin kɛlɛ in na quoi kɛlɛsɛbɛw bɛ yen min tɛ nin ye ok nin ye mana kɛlɛninw de. Ok Ben. Ouais mas ka radio ɲɛmaayaso fo kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔrɔ Mariko ka kɔrɔ grand frère national Bubula fo ka maliyɛn bɛɛ fo donc k'a fɔ an kun bɛ Kayi kan an bɛna tournée de daminɛ. A bɛ taa Kayi. K'a yira ko maliyɛn bɛɛ de don donc an bɛna o baara de daminɛ an ye caman kɛ Bamako an kun bɛ Kayi k'a tɛmɛ donc voilà maliyɛnw ka wuli k'u jɔ kɛlɛ tɔ ye fitinin ye donc sebaaya bɛ sɔrɔ merci beaucoup. Jangina dakuruɲa kelen. Burama ka bɛɛ fo an bɛ dugawu kɛ bɛɛ Ala ka kulo kunnadi n'anw bɛɛ ma ka tiɲɛ yira an na ka labarali nɔgɔya an ma. Ami Cheikh Sidibe an bɛ foli k'a d'i ma su in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ye Samake ale de y'an ka maa welele